أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اللهم انفخ روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه أمبالمو أنغفلي باوي أو بيرويرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nye video keren-kerenye ka ɲasin an balimacɛ ma n'o ye an ka komediyɛn dɔ ye a tɔgɔ ye Hamadi. A ye ɲininkali dɔ kɛ an bɛna o ɲininkali bila la an b'o lamɛn fɔlɔ ka sɔrɔ an bɛna ɲininkali in jaabi. Jeliba sira ne ko me safo sel dɔrɔn ne sunɔgɔra. Amadu o setana ka baara de sa setana dɔ toli la dɔrɔn. A bon donc ni mɔgɔ ye kojugu kɛ dɔrɔn sisan ne de y'i nɛgɛ. Setana de ye nɛgɛ k'i bila Hamadi. Sisan ne de fɛnɛ kɛra fɛn ye min fɔlɔ ye kojugu kɛ n'o ye ka Ala kan sɔsɔ k'i ban ka sujuru bin adamaden ye. Fɛn jumɛn de ye sisan ne nɛgɛ? Hamadi Ala de b'o dɔn. Kana n'a ɲininka ni ɲininkali sugu ninnu na dɛ. Ayi Jeliba diinɛ yɛrɛ dabɔra de kama n'i ma min faamu diinɛ na i bɛ ɲininkali kɛ karamɔgɔw dabɔra de kama. Fɛn jumɛn de ye sisan ne nɛgɛ n'a fɛnɛ ye kojugu kɛ ou bien Ala y'a daba kama k'ale da ten tɔ parce que ko Ala bi ko nata bɛɛ ye. A banna i b'a sɔrɔ Ala y'a dɔ de k'a dilan o cogo kelen na Amadi kana n'a ɲininka. A y'a dɔ dɛ. Ayi Jeliba u m'a fɔ ko Ala ye kira da k'a dusukun ko k'a jɛ fo ka taa kira sa ko kira ma Ala ko ta kɛ. Amadi o kɛlɛ kɛ k'a dusukun sanuya pewu parce que Ala kalenna kan a ti danfɛn wɛrɛ da i n'a fɔ. Sitanɛ fɛnɛ tun y'a ka danfɛn ye mun na a ma sitanɛ da ten tɔ. A banna i b'a sɔrɔ a ye sitanɛ dan o de kama. Walasa a k'ale i ban ale bolo. Walasa a k'a kunna ko awɔ. Jeliba o ye daba kama ye dɛ. Daba kama Ala fɛ. Kalanden an ta bɛ dabɔra. Kalanden i ma ye Amadu bɛ fɛ ka Ala jalaki sisan. Ayi Ala jalaki tɛ dɛ. Ala jalaki tɛ dɛ. E de bɛ ka Amadu lamɛn. A bɛ se ka kɛ kuma nana cogo min na a ma faamu dɛ ne tɛ ɲininkali. Mais n'a ma faamu n'i bɛ fɛ k'a faamu taa mɔgɔ wɛrɛ ɲininka Amadu n t'i ka ɲininkali sugu ninnu. Ok karamɔgɔw dabɔra diinɛ kɔnɔ de kama n'o tɛ an bɛɛ ye silamɛ o mais ni fɛnɛ maa min faamu i bɛ karamɔgɔw ɲininka de fɛn jumɛn ye sitanɛ nɛgɛ parce que Ala bɛ ko nata bɛɛ dɔn ni Ala bɛ ko nata bɛɛ dɔn o kɔrɔ k'a y'a dɔn ko sitanɛ bɛ n'i ban ale bolo ka tila ka sitanɛ dan mun na o wagati la ɲuman ni juguman yɛrɛ kun tɛ yen donc ɲuman dɔrɔn de kun kan ka kɛ yen nɔ parce que o wagati y'a sɔrɔ jahanɛmɛ ni alijinɛ ma da o ko ninnu bɛɛ kɔfɛ de alijinɛ ni jahanɛmɛ. Kalanden ne kɔni bɛ dɔ dɔn n'Amadi wallahi ni mɛ nin kuma sugu dabila u b'i gulon dɛ. Ka kan gulon. U b'i gulon Amadi. Ayi n'o dɔn ɲuman yɛrɛ gulon ayi Amadi jigi o gulonni ko tɛ jigi i sigi. ko ka n jaabi o ye n gulon. Ko k'i jaabi tɛ dɛ Amadi ni ma ɲininkali ɲuman kɛ ni ɲininkali ninnu tɛ ɲininkali wɛrɛ ye Amadi. filɛ o kɔrɔ ko diinɛ la n'i ma min faamu i k'o to i kɔnɔ. Alhamdulillah video lajɛlen kɔrɔ kɔfɛ an ye ɲininkali faamu. Sitana de bɛ adamaden nɛgɛ. Nka jɔn ye sitana nɛgɛ fo a banna ka sujudu bɛ adamaden ye. N'a kɛra Ala de ye a bila o la munna Ala b'a dan ka tila ka kunna goya nin de ye ɲininkali ye ni y'a faamu. Alhamdulillah an b'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala a ye danni kɛ masa min de don hikima masa de tilennenya masa de don. I ka dɔn k'a fɔ ko Ala ka mɔgɔ dɔ dan walima ka fɛn dɔ dan k'o bila kɛwale dɔ la ka tila ka taa o jangata o Ala tɛ. Sitana mɛlɛkɛ ani adamaden danfɛn kelenw tɛ bɛɛ n'a ka rôle de don. N'an ye mɛlɛkɛ lajɛ Ala ye mɛlɛkɛ dan ka bila baara min na mɛlɛkɛ tɛ se ka Ala sɔsɔ mɛlɛkɛw tɛ Ala sɔsɔ dɔn Ala y'u dan ni o de ye naturellement donc o de kama sara tɛ mɛlɛkɛ ye puisque i bɛ sara fɛn de la i bɛ effort kɛ fɛn min na nka mɛlɛkɛw olu tɛ se ka Ala sɔsɔ la ya'suna Allah u tɛ se ka Ala sɔsɔ u danna ni o de ye naturel de don donc sara t'u ye. Filanan sitana fana ye fangelima ye i n'a fɔ mɛlɛkɛw nka u ka baaraw tɛ kelen ye. Sitana ka baara o de ye adamaden nɛgɛni ye ka adamaden lafili ka adamaden bɔ siratigɛ tilennen kan o y'a ka baara de ye. Ale fana tɛ ɲuman dɔn Ala y'a dan ni o de ye
naturel de. To yala o sitana in bɛna taa jangata wa? Pise Ala y'a dan ni o de ye. A bɛ Ala ka baara de la koyi. Ala de y'a bila o baara la fo an k'o de faamu. N'i m'a faamu, sitana Ala subhanahu wa taala y'a dan walasa a ka examen k'an kun ka an éprouver. N'i ma o faamu, an ka gouvernement école ɲɛmaaw u bɛ système min sigi école la, i b'a ye examen b'a la, concours b'a la. U bɛ question ɲagamini dɔw di mɔgɔw ma. Professeur dɔw walima enseignant dɔw n'a fɔra ko bac bɛ yen walima DEF bɛ yen, question ɲagamini dɔ de bɛ di mɔgɔw ma k'u k'o ɲɛnabɔ. Walasa ka mɔgɔw éprouver. N'a fɔra examen, o de ye examen o, sɛgɛsɛgɛ. Ni min ye kalan kɛ, ni min ye kalan in faamu, i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye jaabi ɲuman di sa, o bɛ taa classe supérieure la, o bɛ ɲɛtaga sɔrɔ. Nka ni min ma se ka question in ɲɛnabɔ, o bɛ to kɔ. Nka o examen in na, ni min ma passe, i b'a ye o bɛ tɔɔrɔ, o bɛ kasi, o bɛ to kɔ. A miiriya bɛ kɛ a ka échec in na san kurukara. An yɛrɛ b'a ye réseaux sociaux kan ko dɔw ma bac sɔrɔ u y'u yɛrɛ faga. Nka gouvernement tɛ jalaki o la o. An bɛɛ b'a dɔn k'a gouvernement bɛ baara ɲuman de la walasa jijabagaw ka dɔn ani salibagatɔw se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. O baara in senfɛ, i b'a ye bɛɛ bɛ effort kɛ ka se ka dɔnniya sɔrɔ. O cogoya kelen de la, Ala subhanahu wa taala ye sitana dan ka examen ka an kun. Nka a ye sitana dan, sitana de bɛ an lafili. An y'a fɔ, sitana côté kelen de b'ale la, mɛlɛkɛ côté kelen de bɛ ale fana la. Mɛlɛkɛ tɛ Ala sɔsɔ, sitana kɔni ale bɛ an nɛgɛn k'an bila kota kɔnɔ. Nka o côté fila in bɛɛ lajɛlen bɛ adamaden na. Mɛlɛkɛya o bɛ an na, sitanaya o b'an na. Ala subhanahu wa taala y'an dan ko a tilara k'a fɔ wahadaynahu najidayn, ko a ye sira fila yira an na. Sitanaya sira ani mɛlɛkɛya sira, o kɔrɔ de ye kota sira ani ɲuman sira. Ka tila k'a yira an na k'a fɔ nin de ye ɲuman sira ye, n'a y'o ta aw bɛ se ni Ala ma. Nin de ye juguman sira ye, n'a y'o ta aw bɛ to kɔ dɛ, aw bɛ kunnagoya. Min fana bɛna aw bila kota sira in kan ka o ko fɔ aw ye ko o ye aw jugu de ye. A y'a ta aw jugu ye. I y'a ye, a bɛ i n'a fɔ bac ni DEF, concours, a ye min kalan, o examen de bɛ kɛ aw kun. O cogoya kelen na, Ala y'a bɛɛ fɔ an ye k'a bila. Sisan, a ye sitana ka lihala bɛɛ fɔ an ye. Sitana min bɛna na an éprouver. Ni maa min sera ka jija kɛ sa, ka bɔ sitana bolo, olu bɛ taga ɲɛ sɔrɔ ka Ala masurunya sɔrɔ. Nka minnu n'olu taara sitana ka sira kan sa, olu bɛ to kɔ. I n'a fɔ maa min ma se ka DEF sɔrɔ, maa min ma bac sɔrɔ. Donc yan, an b'a ye k'a fɔ siga t'a la, i b'a ye k'a fɔ jijabagaw bɛ dɔn, limaniyabagaw bɛ dɔn nin sira de fɛ. I b'a ye k'a fɔ adamaden de bɛ effort kɛ sira fila in kan ka se ka bɔ sitana bolo k'a yɛrɛ kɛ mɛlɛkɛ ye. Hali adamaden bɛ se ka tɛmɛ mɛlɛkɛ la o sira fɛ. Donc i b'a ye k'a fɔ an bɛ sara o de la, an ka effort la. Nka sara tɛ mɛlɛkɛ ye. Sisan, komi o yɔrɔ faamuna, sitana min b'o baara la, Ala de y'a dan ka bila o baara in na. Yala jangata bɛ sitana ye wa? Puisque Ala de b'a bila baara, yala Ala bɛna jangata wa? An tɛ fɛ video in ka jɛnya, an bɛna na video filanan na ka na o walawala. Yala Ala bɛ sitana jangata, puisque a fɔra ko sitana bɛna don tasuma kɔnɔ. Yala jangata de b'a ye wa? An bɛna o jaabi. O kɔfɛ fana, sitana yɛrɛ, munna an b'a fɔ ko a dangalen don? Munna an kan ka k'an jugu ye n'a kɛra Ala y'a dan o baara de kama?
mun na an bɛna o fana jaabi ani sabanan yala Ala subhanahu wa taala ye mɔgɔ dan ka tila ka a fili wa ka fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen Ala y'o dan sigi ka fɔ ko e ka kan ka fili de e ka kan ka kɛ tasuma dungo de e ka kan ka kɛ arijinɛ dungo de an bɛna o bɛɛ jaabi video filanan kɔnɔ inshallahu Ala ka faamuya di ne ni aw ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu